ma ne miran fa ima mi ko mi ke dugun kono katla kana an laban chugo ni sokolo bani kono chaman kala mala na fen bela de me fara masara man talila mimi fi me ala kana koroge so amina ya rabbi no koroge bina yira dugutigi la ko an fa fene chero sorai an de ibe ka dusu nyuma de tasisa ibe ka dusu ko nyuma yere de tasisa mimi fi ka dawka I koroke kana labla ni ma joshi ali koroke ke koke kenema kana mine ka ni ma joshi ma balima ya maso janfa ma kile dongile dakile ni be se ki koroke défense ta kenema nawu nana I fele mi balima ya kono blasla li nyuma I ko dama so kono nana sabula fi no be ko so kono di yamea kani balima bo ka dijiya mo shima bamana ngam folo be bamana ngam foto ko mina ko ni ka wolu juku faka ko do tabiki yame aw mona ke dia fen o fen nyana ma yakono anno kra sa jugu ni ba o sirinjela parce que ne de aw bangi ka no kono to ne ti se ka bawla to go shila ame dia me do ke nyoni me do ka o yeshu me do ke ntani wala taw bela jeni ala ka o ke fen yame I ka dusu ko bla ni dusu ma dusu baya ma fen min di fen min ti adama de ato mfe masina di ma jinya kono Muyuni sabali magata isinini Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale Belai do chamada au nye umashi bosi rafe na kwanga chie fonye maga ya jamfale Jafa, angatu alama ni baby bandunola Masala, ni tuye segene ye Umenyema uwele nguma fuye gojenye fuye Setigi ya fle, dondo ni bebe ba Alijie masaya mi flenye, dondo la ni bebe na ba No, you go. I'm a film with Sogonai. I'm told you what to do. I want to do Sogonan for you. Go, dear. Every friend got money for you, and I see you. Hey, Joe. Utarakanga dubla, we minendo la boca dama. Me ma nigga fino bion. Allah Fifi ni be nyana ma yakono ibe fenso mi nafaka bu mi barikale me kata me sokono tanu nka yinso iklo da ele kana me ima fati ga finuwa ima fuka nga sokono minenwa ha I hakli bala ifaka mishi ifaka furu ani faka ndaro mina fi to go mina du terrain me fa o fa I hakli be munna abede minena ya fa abe minena Ali machine no be. Abere minena. Yamea. Foi de tempo comigo. Yakli ka to dafa. Yakli bala. Ba mai jema min kumi anno. Ta kere anno. O sanjambala. Aso le kadogo ngabi hakila. Muye mai jema nga mine bela jeni minala abulo lanko la borani fe minge dugu dafe. Fona kera kana glekini kile ani sena samara mbasi na. Ya fam yake. Otara loye ni dunya do ko minena boratara kata minya unge ko otara kata mfendo la boka di auma na kundugutigi klodo nala abe mo bla kana ni bela jeni minana ni ma dugutigi tan na ton ma donara atibiri kabisa dono chebena aga bila kuna ampa sara tunda feme statu ma na Baby, awla. Ya sora. Ne ben wole ka dese. Tiens rango ni réseaux sur mais. Abuka ta répondeur. Aka no fon fen. O mam regretter mi wole ni téléphone dama. Hey, c'est ben. Ben ko ka no fon fen ko, ndela se ka ka. Même
e kuni e yo ye bulu bi dabaro da sa e rebitu ga limani ko kuma ko na ko ma to ala ko ala ma de ni ga ko di ala ma dron iba to ga bulu ana joro bana hami ala e na masa na min ni na ko ni kama an kene ba oui matie jamais kana aw yin to ko ina ta don me ma awni dumite ne re tatara don be ma awni dumite ma ke to ko c'est que d'abalité ma ni pipi fleur na ni ma mbaro mi min kana me an koroge ne kama doro ngi sawari do oite alabo ma fuite alabo amega ni kuma info utinyana melanga madala ne borano ngumeta réseau ni ne tra réseau sur Congo konna mais ben qui me répondeur pas ntoro la nana se baba ka furu kono nya sura bi ga barado ke ni a buluma de an to kama baba an ba an tende ne an ba stila terebe an ba akaria lu jangan triku di arrange awage ndenge akanja Aisha ndenge edelata yara muso jara ikujugo sawari kala ayre akanya na maya ko nyefonya na bon ani soja kujugo ay kinu la bonne dia alhamdulillah baba iya boy ko kadia onya no wini koroge yeah donc c'est ça nimbe ne ayira la ka foko na tika mabashi na manya ne ben tika sala na ko voilà donc ne mo yoro ko fara ya na mo ne ayira la ka foko na maka mabashi mun na tika na aduma ga furula abu ku jay ko jugo wala nala sona masini be nga tara dam na baba ga furula istenela aw mna to ka seneke tifuna no to ka tanyo ko ayira na ka foko abena to ka abena ansara ko min tara baraka e abin sa to ka tanyo ko tifuna charane sa fifi baba yi waldi nani ayire ngamela e koro ke aka nyana mo ya bela jere yala bina fika da bakalam ne kabi seneke wa abisi ma abige don no e joro bina suna le mi fene ba do an fa bana an fa tunte so ne ga bara ko gele ma yali ko ni yere fene beti mu an bisi ga an debrouiller mani ko min kele feneka baga fatulla nu ku ko do anaka anke fun an wana yani sorobo ya yan shire ni ko ayo nyebo so inasa ne koroge ay dusumi done ko ala ibado atuta ni ne be sika ke wal man sika furuge seneke ibina ibina sini be fifi ma foto ko dindi amena to kata baraka ni ma tanyo ko fe nyaay nyak joro ne re ne koroge nyaay ma ma ko fifi am to ka nyaay ne ba ma ko sabula ka nyana ma ya me bela jene kana fa ya ka armadiya ke anno fa ma bla barajele na nga denche manni na ko kay dusuka ala ka dusukulu do afa ni ngo dusukulu yere ce dusu tede an sogma tati festival dabla waro festival ne
Tuga miri ninnu dabila u b'a fɔ wajibikɛlaw b'a fɔ sɔn o fɔ ni bɛ to ka kasi k'i ka su bɛ ɲanga tan ko caman bɛ yen quoi k'a ma ɲi su ma i kana to k'i sigi kelen na ka miiri kana to k'i sigi kelen na ka kasi i y'a mɛn an bɛɛ b'a dɔn e ba tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye kasi e ba tun bɛ a yɛrɛ tun bɛ ne fɛ ni ne ye miiri olu bɛɛ ma bebe saya juguya dɔn Tati sabali Tati ni ɲɛnafin garila ko ka kasi dabila i ka ne wele n bɛ to ka nin kɔrɔ ya i y'a mɛn to ka sabali sa a bɛ foyi t'an na bɛ foyi t'an na abi i nana bɔ n ye a diyara n ye kosɛbɛ ni ale sɔnna ma tilegan fɛ n bɛ taa bɔ ye mais an kan ka taa dɔ ka foro la sɛnɛ la mada la ni bɛ taa an sɔrɔ yen nɔ o la an b'a to don wɛrɛ la baasi t'a la i nana bɔ n ye a diyara n ye kosɛbɛ kana to ka kasi ya mɛn ni ɲɛnafin garila i bɛ ci bila n ma n bɛ na an bɛ baro kɛ ya mɛn kana to k'i sigi kelen na ka kasi sɔn sabali sa an bɛɛ b'a dɔn dugumɔgɔ bɛɛ b'a dɔn e ba tun ka ɲi a filɛ nin ye a tɛ du kɔnɔ i kelen bɛ e kelen na miiri ninnu na mɛ fo k'i kan i fasa miiri dabila i kɔni b'a dɔn a ma nɔgɔn mɛ n b'a kɛ cogo di a ma nɔgɔn tiɲɛ na kasi in de fana bɛ ne lafiya mɛ n b'a kɛ cogo di to ka sabali ya mɛn n'i ka kumakan mɛn n'i ka ladilikan mɛn awɔ n bɛ taa komi fitini yɛrɛ bɛ k'an kɔnɔ an bɛ taa foro la baasi t'a la i ni ce k'an nɔgɔ alaka barkatu ala koy alaka chini kena doma ame ala ni jarane sa ha amada ye dem seni nyuma joni de yeta ala alaka barkatu ala koy ami ya rabbi ya rabbana ni awta nete sega foyke baba wallahi kama awna na yanno naga fodo ga ko wasika yiri wada dem senu awni chani baraji ko ni awte way nedda ni ken yara vela jelena ala ni aw sababu dinten bolo yanno dingen kele mu mena bolo o be ba ma gode nono kumbe ba ma koyi no kumbe fereke naga tuwo yaw chena bolo la se jiru yara ne la kan to ba ma koyi no ne kan ton dingen manganga na yanno ya tanga segana diko kolo do nyini ka segana senauke ne denga alami ne ningi bankale tena akera ne bolo jigla tikade mone na jonne sora ninga ngani fo bambe la bara o de la ne nana kana alami ne ka diko kolo nyini yanno ala ke ala kam mo nyima do ko be dugo kono yanno ala de alami ne ka diko kolo dinama baba ni tipo isa no e deme amiga furo ya sana mamela to kana ke seneke tma be yame ndenge bi hake to de amena nyanka ne ti kam ma do ne ko e fa to wa yidi baba ne fa to burama ha min fatura ko sena Allah akbar bamba to awo ori an fa e karangan ke wala mai kun tan goy حيرة لا أنا منك عن يدقين قلنا يانا أما أتينو تما نيوم ياك يعونا لا baba kana na lakasi أي كنا كشي والله أي ربنا لين لا كشي نين نتقرا ما يفعل أنا والله ما صار معني أبي كتودي أي الدنيا ما والله عبارة ما ينا ما نره والله ندينا baba إتني من أي كانوا بليكو baba أيه يرد مني كوي والله na auta na ka fure kun tan yoro saro
Ni mena an dɛmɛ kosɛbɛ baba ni ni jɛ baraji. Ala ai nin ta ko ni aw ta ye. N'o tɛ nin wagati in na an yɛrɛ gɛnnen don. Ka gɛn? Awɔ. An gɛnnen don ka bɔ an ka so kɔnɔ. An bɛ so kolon dɔ de kɔnɔ. Ala za da min kɛ sa. Baba. Baba. Attends, il va revenir à min sisan. Baba. I comme aw gɛnnen don aw so kolon kɔnɔ. Ne bɛna ala minɛ k'aw loger n fɛ yen nɔ. Ni ala ka jɛ ye. Aw bɛ taa loger ne fɛ yen ne yɛrɛ fɛ yen awɔ. Baba o bɛ diya n ye koyi. N b'aw ta. Aw bɛ taa loger ne fɛ yen. Wala n bɛ to ka aw bɛ to ka na ne ka foro la n bɛ dɔɔni dɔɔni dɔn aw ma. O bɛ diya n ye koyi. O tɛ foyi ye. Aw fa ye ɲuman de kɛ walahi. Et puis fana n bɛ min f'i ye. Ne ka na yan nɔ. Aw ka cɛkɔrɔba ala. Ale de ye dugukolo di ne ma. Ala de ye fa sababu. E ka tila ka na ne dɛmɛ i kɛr'i fa ye.